Balima Alnyakuma, très urgent. Balima, bien mardi 2 décembre 2025. Anga ortem journaliste fla, Malion, kou knyolu mine, ou bora ou kumana. Ko bina jaraka mogo ye Mali journaliste ortem barakera mogo fla mine. A kera be wakati ni bo, me ou bora ou kumana bi. Mogo shi kunte ou kwa information kalama, ou yere bora ou kumana. Ankanga kuma mfoka dauka, ambe ou ka video kalambe je kula de nyon fe. Anga kuma kam foka dauka, metla ko foka dauka. Au ne, ko deux employés de la télévision nationale Ortem, voilà, enlevés par les terreaux, viennent de réapparaître dans une vidéo diffusée où ils demandent l'aide de leurs collaborateurs. Donc, maintenant, Boka Kalanga Djekalde. On est en Bragi, on est nommé comme China. Les trois d'Ordakone, les journalistes Ortem. Entre autres, en Gabara la Douaza, c'est vrai ni on a tché en Ménana. En Bagnini, en Baraké no Confé. Ortem na, Kaseka Kobeke, Mana Ninja Insoro, Wala Sanka Sekan Sensor Katanga Dimbayola. Kabila Anana, Ampani Ambi Dumunike, Ambi Jini, Ambi Sili, Ni Kadanyo Gola Sama, Kakadam Yedi, Ankataka, Ankatimbayala. Ni Ansiraka Demo Siraka Hudi Kadani, Mauma Ne E Janye, Ika Isikuni Tamayake, Openichi. Mesdames et messieurs, salam alaikum. Je m'appelle Daouda Kone. Je travaille à l'ORTM. Le 14 octobre 2025, nous avons été pris entre Sévaré et Kona, en partance à Douaza pour le travail. Nous demandons à ceux qui regardent cette vidéo de bien vouloir faire des bénédictions, de faire tout leur possible pour qu'on puisse être libre. Depuis qu'on est arrivé, on nous donne à manger, à boire, là où dormir. Vraiment, merci à vous qui regardez cette vidéo des bénédictions. Malien bela jele kuma imensam. Bora ukumana. Ukoku kongo tula minoko tula. Ko foi te ka dauka, tora te ka dauka, mais ko le fait que utuka dimbaya kerefe. Ko ode vraiment ko de keleme ku segembi. Ku mogobe orte mogoga demela, ou mogobe malien de bela jele nga demela. O malien e bela jele video yin samno. Angeni memu nyafo malien de bela jele ngena. Ambe keledo de kono. Kele madame ne folore. Mbeka chien de foyana. Ambe kele mingono. Walai kele madame ne folo. Ane munu mbe kele la. U fera u kacha. U tabolo u kacha. Anga mogo flamu minale fleta. Amba dili anga autorité mogo fe. Demarche wa demarche bise ka ke. Wala sa nunu bise ka bla. U ko demarche ke. U ka bla. U ka ta u ka dimbayala. Ni échange bise ka kola. Oh, hal nou bese ka citerni do la du ina fa o digelembo la. O ka citerni do la du u ko luto e moins akanga mogo do bla. Voilà. Ambe comme on appelle là, comme on appelle là et kana ko ka citerni la du ça. No kara oluka mogo be bla. Ça ne me fait ka mu fodron hal nambe mogo négocier ka fin hal ni war de be duma ou be fin do ka duma anga mogo ka bla. Moi quand même je ne trouve pas parce que bla choko tanga mogo la quoi. Ou bien ambuga mogodo bla banga mogodo bla nga war ko ere to peut-être beta marfa o saoula mais ou ere ga mogodo midale peut-être am se ka échange des prisonniers ou que tout ça là waldon ka bla nere tiera ne ni ye video ye bia mun ken ala de bado ara ma den foyti ka yere ma horonya bo Allah il libère lembe inyabi musoda inyabi deuna na frakito lu koro de be kungo kolon kononi ni mogon ni mali amando konkoy mogo fe minana kata nunu bulu ala ko tia beko kutu goshi ou tout neni ou tout torturé mais le fait qu'il tiga demaya kerefe abe munda adama donka ni muso nunu mogo flamu borabe ne ni bia ne seko tongara ça m'a fait mal kaye ou tout muso kerefe ou tout deun kerefe ou tout faux kerefe ou tout bau kerefe bon insécurité de ka bara ni bey insécurité
a kɛlɛli fura wɛrɛ t'a la dɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u k'u tile ne bɛ kuma dɔ fɛ ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna jatigɛ wale ko in ka banditisme o an ka nin ko yɛrɛ bɔ yen hali i bɛ jamana o jamana ye corruption ba jamana kɔnɔ a jamana stabiliselen tɛ a y'a remarqué an ka tero ka côté yɛrɛ da kɛrɛfɛ depuis tero ko ma daminɛ jamana o jamana ni corruption bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ rébellion bɛ yen ou bɛ taa sɔrɔ ko do a jamana ma stabiliser politiquement quoi i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ énervé don marches bɛ kɛ ou bien dɔw bɛ taa marifa ta ou bien banditisme bɛ caya parce que kami b'a ɲɛmɔgɔ de tɔn filɛ la parce que an ma yɔrɔ kelen de faamuya kɛlɛ in na kɛlɛ in pour que an ka gagner kɛlɛ in na fo ɲɛmɔgɔw ka kelen de tant que mɔgɔ kelen de bɛ milliard mɔgɔ kelen de bɛ maa million ka wari dun o jamana ma tili ka bɔ da la dɛ n bɛ tiɲɛ fɔ aw ɲɛna an bɛ kule la bi an ɲɛ bɛ sanu na a bɛ kule la ko milliard ale bɛ chiffre baw fɔ an tɛ wari ye an tɛ foyi ye an bɛ sɛgɛ bɛ ni k'an faga ni u kumana tele la i b'a lakale ko ayi ko gɛlɛya banna Mali kɔnɔ Asimi yɛrɛ ko maliyɛn bɛɛ bɛna kɛ milliardaire ye u bɛɛ fɔra ka tɛmɛ mais gɛlɛya hali maliyɛnw tɛ ka courant sɔrɔ courant yɛrɛ mun n'a mago b'a la an tɛ ko sɔrɔ yɛrɛ an sago la bon ne kɛlen bɛ mun kɛ nin fɔ nin cas de ni c'est à dire que u bɛna don nin cas de la nin ye Wartem journaliste fila de minɛlen ta a y'a ye u ye dennin faga Tombouctou ko Mariam Cissé u ye Mariam Cissé faga Tombouctou hakili b'o la parce que y'u filmé vidéo mani ne bɛ conseil dɔ bɛɛ ma a ye ninnu filmé dabila dɛ cɛ n'i ka téléphone dɛ et puis n bɛna kuma kelen fana fɔ aw ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ bɔ Bamakɔ ka taa u ka village la n'aw bɛ jatigɛ wale mɔgɔ kɛrɛfɛ n'aw tora k'aw ka téléphone ta k'aw b'a ci dɔrɔn u bɛ marifa ci aw la a ye nin message passé bɛɛ ka sɔrɔ dɛ c'est à dire ne tɛ fɛ ko k'aw sɔrɔ ne bɛ ka nin fɔ de parce que a ka ye dɔw sɔrɔ quoi n'i bɛ voyager sira kan ni jatigɛ wale mɔgɔw y'a lajɔ n'u y'i sɔrɔ téléphone na ni min kɔlɔsi u bɛ marifa ci la dɛ bɛɛ ko bila a ka tilinata la bɛɛ ko bila a kunkolo la o ye kelen ye fɔlɔ filanan fana mun ye tuguni ni jatigɛ wale mɔgɔw bɛ ka na kana fɔ k'i b'u filmer dɛ ala k'i ci n'u sɔminina k'i b'u filmer dɔrɔn u bɛ marifa ci la u b'a fɔ k'i bɛ fɛ ka u ka position de yira ni marifatigiw ye ɲɔgɔn ye kungo kɔnɔ i bɛ kari kɔnɔ i bɛ voyage kari kɔnɔ o téléphone ye k'a to yen hali n'i ka téléphone sera ka sonner ka n'i bolo maga i ka téléphone na n'i farati ka maga i ka téléphone na u bɛ marifa ci la u ka agent fana bɛ fan bɛɛ e bɛ tɛmɛ jatigɛ wale mɔgɔw la san 5 minutes e bɛ téléphone ta ka bɔ ka ci i bɛ taa sɔrɔ tabali feerela dɔ bɛ kɛrɛfɛ la o bɛ ye dɔrɔn o bɛ téléphone ci u ma ko cɛ min tɛmɛna la san da 5 minutes da 10 minutes a filɛ ka taga armée wele dɛ n'a bɔra jatigɛ wale mɔgɔ kɛrɛfɛ n'a bɛ kungo kɔnɔ a ye dénoncer a kana n'a ye téléphone ta k'a b'a ci n'u y'a sɔrɔ u b'a faga o ye ne ka tamasiyɛn ka fɔ a na ninnu minɛlen filɛ tan ne tɛ fɛ a ka k'aw ɲɔgɔn wɛrɛw sɔrɔ o ye ne ka message ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin tɛ vidéo janba ye an bɛ nin vidéo bila yɔrɔ la an bɛ mun fana fɔ maliyɛnw ɲɛna an bɛ mun ɲɛfɔ Mali mɔgɔw ɲɛna Assimi Goïta ka fanga in corruption ni Mali problème Mali kɔnɔ corruption de don parce que u nana a don mɔgɔw kun la ko France parce que u y'a don maliyɛnw kunna ko n'i ye Faransi nɛni dɔrɔn ko de kɔrɔ k'i ye faso de ɲuman ye ne tɛ Faransi fɛ o jɔn bɛ se ka Faransi ko kɛlɛ kɛ ne Seku Tunkara ɲɛ n ko ne de fɔlɔ daminɛ réseau kan mais ne ko de n'i bɛ Faransi kɛlɛ i yɛrɛ fana ka jɛya quoi e bɛ bɔ don o don ka Faransi fana banna o dugujɛ e bɛ taa an ka jamana nafolo suɲɛ kunfin caman t'o faamuya n'i kumana dɔrɔn b'a fɔ ko a bɛ Faransi ka baara dilan c'est à dire k'an bila distraction kɔnɔ quoi cɛ a ye dɔnniya ɲini quoi walahi n'i tɛ fɛn dɔn a ka jugu dɛ NGO kɛ nin bɛ pan ka puruti la i b'a ko jakuma bɔlen bɛ i b'a ko jɛgɛji bɔlen bɛ jakuma tɔnsi la donc ni information de kun don n'a bɛ voyage kɛ a y'a kɔlɔsi aw yɛrɛ la o de kun don maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Belgique Allemagne et Portugal maliyɛn fɛn fɛn bɛ nin dugu fɛn fɛn na n'aw bɛ fɛ ka wari ci aw bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ na n'a ye Sendwave application télécharger a bɛ ne Seku Tunkara ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye Sendwave application yɛrɛ photo filɛ nin n'a y'a télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don
aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1 euro 97 2 euro 200 dɔrɔn o de kun b'a kan mɛ caw